ati dusuru ni anene ati dalijaya ni anene ati dusuru. Assalamu alaikum an filɛlikɛ jama a kulo bɛ balimamuso a n'aw denmuso Awa Jalo de mangana ka bɔ société Aminata Konate la ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn ni baramuso ye. Société Aminata Konate ale ni Sirifula jɛra ka jɛmukan sigi, jɛmukan min n'a bɛ wele ko baramuso ka Gwa Jara ni an y'a ta ko 18nan kɛnɛ kan. Ayiwa an sera Lafiyabugu terminus de la bi an bɛna se an balimamuso min ma a b'a tɔgɔ n'a jamu fɔ a n'a kelen don ka fɛn mun na bɛɛ ka di ne ni aw ma an k'an sigi an k'o filɛ. Anu la tɔɔrɔ sɛ somɔgɔw nse somɔgɔw nse baramuso mɔgɔ hɛrɛ tɔɔrɔ sɛ nse somɔgɔw nse anu la hɛrɛ tɔɔrɔ sɛ nse baramuso mɔgɔw de don nse diyara n ye denmuso Awa Jalo de mankan don ka bɔ société Aminata Konate la ni bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn ni baramuso ye. Ayiwa ni an ka Gwa Jara ni an y'a ta ko 18nan kɛnɛ kan an sera e de ma bi Lafiyabugu terminus la i b'i tɔgɔ n'i jamu fɔ ani i kelen don ka fɛn min na bɛɛ ka di an filɛlikɛ jama ma ani i yɛrɛ kɛ baara ye min i b'i dɔ t'o la k'o fɔ. Ne ba an tilenna hɛrɛ la Ala k'an si hɛrɛ la an bɛ kɛnɛ min kan n'o ye baramuso ka kɛnɛ ye Ala ka kɛnɛ Ala k'a taa ɲɛ. Baramuso mɔgɔ nana ne bara yan ne ka bɛ fɛ ka fɛn dɔ de yira yankaw la n'o ye Ashura ye. Ashura anw fɛ wɔlɔfɔ bɛɛ bɛ basi de kɛ ne kɔni bɛna fɛ ka na basi de yira Bamakɔkaw la basi dilan qualité ka ca ne kɔni tun bɛna ka qualité de yira Bamakɔkaw la ka basi yira mɔgɔw la k'a yira wɔlɔfɔ basi bɛ cogo min basi ka ca dɛ mais ne tun bɛ fɛ ka n ta yira mɔgɔw la bi. Ala k'an bɛɛ sababa ma i yɛrɛ ɲuman na Ala k'an bɛɛ sababa ma mais ne m'i tɔgɔ mɛn kosɛbɛ e ko k'i tɔgɔ. Ne tɔgɔ Madame Cham Fatou Sek. Madame Cham Fatou Sek mais i kɛ baara ye min yɛrɛ i m'o fɔ dɛ. Ne ka baara ye commerce ye ne ka baara ye tobili cérémonie baw ye ne bɛ kɔɲɔw de kɛ ani denkudiw ani mariage ni bolo de kɛ. Halisa baramuso ka Gwa Jara kɛnɛ don Fatou. Ayiwa an nani sama baramuso ka panier la n'o ye baramuso ka nalakɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnw ye i k'i ka Ashura basi i k'a labɛn ni baramuso ka nalakɛ fɛnw ye o de tun b'an bolo n filɛ. Baramuso mɔgɔ aw nana ni midi ye a diyara n ye kosɛbɛ a bonyana ma bonya diyara n ye aw ni cɛ ni baraji Ala ka baramuso Ala k'a taa ɲɛ Ala k'a yiriwa ka usine caman sɔrɔ a kɔnɔ o de tun ye ne ka foli ye. O diyara n ye kojugu. Ayiwa sisan baramuso ka Gwa Jara ne o daminɛna i b'i ka tobili i b'a labɛn i y'a mɛn i yɛrɛ ɲuman na Ashura basi n'o ye wɔlɔfɔ basi ne ni filɛlikɛ jama an bɛɛ da wagalen don ka wɔlɔfɔ basi in lajɛ ne b'a dɔn kɔni a tɛ kɛ basi ye bi k'a na bɛ dɛsɛ ayi a tɛ kɛ basi ye bi k'a na bɛ dɛsɛ n'Ala sɔnna sisan nalakɛ fɛn minnu b'i bolo n'i kelen don k'i ka basi in labɛn n'o ye i b'a yira an filɛlikɛ jamaw la. N bɛ n tɛgɛ ko fɔlɔ awɔ n bɛ n tɛgɛ ko ni baramuso ka ko ka jɛ ye ale n'i tɛgɛ ko n'a ye kabatɔrɔ baara banna nɔgɔ fɛn bɛ b'i fari la nɔgɔ fɛn b'i bolo la a b'a bɛɛ bɔ a la ale kɔni a bɛ tɛgɛ saniya de a bɛ yɔrɔ bɛɛ saniya n bɛ n tɛgɛ ko fɔlɔ yanni n ka baara daminɛ. Ni anene ati dusuru ni anene ati dalijaya ni anene ati dusuru. Sisan n tɛgɛ kora k'a jɛ nin ye sɛ ye nin ye sogo ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen nin ye jababulu ye nin ye raisin ye o bɛ kɛ fɛn na basi de la nin ye lɔgɔti ye o bɛ k'a na la nin ye tulu ye n bɛ fɔlɔ k'o de kɛ daga la légume kɛnɛni minnu bɛ k'a la olu de filɛ nin ye carotte ani pomme de terre ani balagu ani chupem ani piment vert ni ye haricot blanc o fana bɛ cɔngɔ ni basi de ani raisin sec ni ye haricot blanc de jaba filɛ nin o fana bɛ k'a la n'o tɛmɛna ka bɔ yen an bɛna se ko tigibatigi yɛrɛ de ma n'o ye baramuso ka nafɛnw ye ni ma nin k'a la dɔrɔn a tɛ diya baramuso de bɛ nan diya bi ni mɔgɔ ma baramuso k'i ka na dɔrɔn i ka na tɛ diya pour que ka kɛ baara ye f'i ka baramuso k'i ka na la ni dun bɛ ka k'i ka na dɔrɔn i ka na tɛ diya basi pour que ka basi ka dilan ka ɲa ni ma baramuso ka namugufin k'a la a tɛ ɲa o de kɛ ne ye basi choisi namugufin ko a kuma ka ca sugu la
baramuso dun ka namugu fin cɛncɛn t'a la nɔgɔ t'a la n'i y'a k'i ka basi la i ɲi tɛ tin cɛncɛn na o de ka ne basi suwasi a ka ɲi a ka nama a ka sanu namugu bɛɛ b'a dɔn ko bɛ kɛ naji la baramuso ka jabara namugu original de don cɛncɛn t'a la fosi t'a la n'i y'a kɛ basi la a bɛ basi diya wa a bɛ naji yɛrɛ diya n'o tɛmɛna ka bɔ yen poivre baramuso ka poivre bɛ sugu la bi a ka ca poivre bɛ baramuso ta y'a qualité premier de dɔw bɛ dakisɛ de dilan ka poivre k'a la o tɛ baramuso ye baramuso ta ye poivre yɛrɛ latika de ni mɔgɔ min bɛ poivre kɔni dilan ni ma baramuso k'i ka daga la a bɛ yɔrɔ k'i ye dakisɛ de k'i ka daga la min tɛ baramuso ta ye anw ye tobilikɛla dɔn an bɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ min ye min ye anw de b'o dɔn mɔgɔ mɔgɔ bɛ poivre san sugu la n'a sili bɛ mana na ou bien k'a kole mana na suguba kɔnɔ da ɲagaminen don poivre la baramuso ta de y'a latika yɛrɛ yɛrɛ n'o bɔra ye dagani an b'o fana k'an ka naji la o de bɛ n'a yɛrɛ timiya kosɛbɛ gu dɔ de bɛ dagani na mɔgɔ t'a kalama anw tobilikɛlaw de b'a dɔn ni mɔgɔ min bɛ tobili yɛrɛ secret dɔn i ka to ka dagani k'i ka daga la n'i y'a k'i ka daga la to bɛ kɛ bara ye a banna a gundo bɛ n bolo a gundo ye nin de ayiwa layi pati aw ɲɛ b'o la a suweni fana bɛ yan dagaba tobilaw ne yɛrɛ bɛ taa zamɛ tobiyɔrɔ la ne tɛ fosi san ni nin tɛ fatu ka zamɛ ka di a ka zamɛ ka di dagani fɛnkɛ don layi soni don dɛ ne bɛ layi soni de kala o de ye ne ka sekere ne b'o de kɛ n ka zamɛ la o de bɛ ne ka zamɛ sankɔrɔta a foronto filɛ nin n'i ye tobili yɛrɛ kɛ bi an bɛ yɔrɔ min na pour que hémorroïde ka n'i minɛ i bɛ to ka foronto de kɛ daga la a tobitɔ n'i ye tobili kɛ k'a ban n'i ma foronto kɛ daga la ayiwa kɔnɔja de b'a la dɛ ne yɛrɛ t'a la bɛ baramuso ka foronto de ayiwa bi kɔni ma se nin ma mɛ nin pour que n ka saga duman kɛ n bɛ tulubilen baramuso ka tulubilen de san saga duman ani supu kanja an bɛ yɔrɔ min sa gan bɔlen don musow n'a bɛ tulubilen original ɲini a ye taa baramuso ta san ale de fɛn t'a la ɲagami t'a la ale de ye tulubilen yɛrɛ vrai ye wa ni n bɛ salati dilan ni vinɛgiri tɛ n bolo wa litirima in tɛ n bolo n bɛ buma min bolo n ko mami n ko boli ka taga duuru ta in kelen san ka di yan a bɛ mako dilan baramuso ta depuis baramuso nana musow lafiyara a tigɛdɛgɛ filɛ nin n'i y'a tigɛdɛgɛ kɛ daga la a bɛ tulu bɔ di a ka di mélange t'a tigɛdɛgɛ la tiga yɛrɛ original de don ayiwa sisan kɔni n bɛna daga sigi bisimilayi n bɛ daga datugu dɔɔni f'a ka bilen sisan ni ye n ka daga sigi ka tulu k'a la tulu bilenna n bɛna n ka sɛ de kɛ daga la k'o yiran fɔlɔ bisimila sisan sɛ in yiran n'a bilenna n bɛ n'ale bɔ sisan sisan n bɛna sogo k'a la komi n ye n ka sogo kɛ daga la mugu bɛ n bolo sisan n bɛna n ka basi yɛrɛ kɛ pour que a ka bɔ ɲɔgɔn fɛ n'a ni basi ka bɔ ɲɔgɔn fɛ ayiwa Fatu halisa an bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan e bɛ n'i ka basi yɛrɛ kɛ e ka basi ɲɔ ye jumɛn ye ne ka basi ɲɔ in ye saɲɔ ani kaba de ani kaba bon anw fɛ yen basi kɛnɛkɛnɛnin anw t'o tobi an bɛ ɲɔ ko depuis kunu k'a mugu bɔ ka si n'o kɛra a bɛ kun ni dugu jɛra i bɛ kaba daji i bɛ daba daji sufɛ ni dugu jɛra i bɛ kaba si ka kala basi bɛ kun u b'a fɔ ko vinɛgiri bɛ kɛ basi la o tɛ dɛ ɲɔ bɛ si ka bila de k'a mugu bila o de b'a kun safa aw ka basi n'an ka basi tɛ kelen barisa an ka basi ɲɔ ale bɛ si don min na a bɛ kɛ basi o don mais aw ka basi bɛ si i n'a fɔ sini ɲɔgɔn bi a bɛ sɔrɔ ka dilan ka kɛ basi mais o tuma a tɛ se ka dilan ni saɲɔ ni kaba dɔrɔn a tɛ se ka dilan ni ɲɔ wɛrɛ ka sɔrɔ saɲɔ ni kaba tɛ parce que anw fɛ yen nɔ an t'i kɛ nin kɛ dɔn basi la an bɛ saɲɔ de dɔn i bɛ kaba dɔɔni n'i ye saɲɔ kilo 10 ta i bɛ se ka kaba kilo 3 k'a la k'a mélanger a b'a ɲɛ sanuya de a kun ye o ye k'a ɲɛ sanuya k'a ɲɛ sanuya bon basi kɛnɛ n'i y'a dɔn a b'i kɔnɔ tɔn dɔɔni bon basi n'a kumunen n'i y'a dɔn a tɛ fosi k'i la o de y'a kɛ wɔlɔfɔ toujours fɛn kumunen ka d'a ye awɔ
sisan i komi an yɛrɛ yani wɔlɔfɔla man jan o yani dakari man jan sisan an bɛɛ bɛna kɛ wɔlɔfɔ ye n b'a dɔn maliyɛn muso kelen kelenna bɛɛ bɛna basi kumuma in dilan n'ala ka jɛ n'ala sɔnna awɔ. ayiwa halisa an bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan tanti halisa ne ɲɛ b'a la i bɛ k'i ka basi in yɛrɛ kɛ i bɛ ka ji k'a la cogo min na i bɛ ka ji k'a la ten tɔ o tuma basi in a bɛna kɛ kumaba de wa ubiyɛn a bɛna kɛ basi mugumugunin de. i y'a mɛn ko wɔlɔfɔ basi kɔni kuma banna o an ka basi bɛ kuma kɛ komi kusukusu de. ka kumaya ka kɛ i n'a fɔ kusukusu. a bɛ kumaya de kusukusu mɔyɛn na a bɛ k'o cogoya de a tɛ kɛ basi mugunin ye a ka ca ala fɛ fulaw de bɛ basi mugunin dun an dun tɛ fula ye. fulaw kɔni n'i y'a mɛn basi a kɔni yera fulaw. a yɛrɛ fula mɛ basi mugunin tɛ fula ye. n'i y'a mɛn an bɛ n'a kɛ basi la fulaw de bɛ n'a kɛ basi la fɔlɔ. tɛmɛ na tɛntɛn basi tɛmɛ na awɔ n'i y'a tɛntɛn basi tɛmɛ na n b'a yɛlɛ n bɛna lɔgɔti k'a la sisan. sisan an ka basi yɛlɛ ka yɛlɛ ko fɔlɔ kɛ ka filanan kɛ an bɛna sabanan de kɛ sisan an y'a lamɛn an bɛna sabanan de kɛ sisan ka namugu k'a la baramuso namugu fini ale de ka ɲi kosɛbɛ o de kɛ n ye basiko in choisi a bɛ namaya n'o tɛ cɛncɛn t'a la hali ni y'a ta sisan tɛntɛnni t'a la a ka nugu awɔ n bɛna. ne b'ale yɛrɛ de ne bɛ baara kɛ n'ale de awɔ. ni seminaire b'e bolo i yɛrɛ ka fɔ la ni seminaire b'e bolo ka kɔrɔ o tuma e bɛ basi fɛnɛ k'i ka seminaire kɛ yɔrɔ la. awɔ kɔɲɔyɔrɔ dɔw la bamakɔ o de tiɲɛna sisan sinon kɔrɔlen an bɛ min dɔn kɔɲɔko la n'i ye zamɛ tobi tile fɛ basi de ka ɲi kɔɲɔ dumuni na. surafana min bɛ bɔ. surafana de basi yɛrɛ de ka ɲi kɔɲɔden ka dumuni basi de ka ɲi i kɛra minisiri ye o i kɛra président ye o i kɛra waritigi ye o i k'a ɲini cogoya bɛɛ la i ka basi kɛ surafana ye a ka ɲi kɔɲɔ ma kojugu mais bi n'an b'a fɔ pomme de terre dɛ an b'a fɔ ku dɛ an ye laadakɔrɔ bɛɛ bila o de y'a kɛ ko bɛɛ tiɲɛna bi awɔ laadakɔrɔ bilali kow tiɲɛ namugu fi kɛ n ka basi la awɔ n bɛna ka jaba kala sisan. a bɛna daga ji don daga yiranna an bɛna ji don sisan nin ye baramuso ka tomati pour que i ka se ka i ka nan ka dun ka ɲɛ sanuya ka a dun ka ɲa i bɛ baramuso ka tomati de k'a la bon ni ne ka secret ba dɔ ye ne bɛ to ka nin kɛ n ka nan na awɔ. sisan mais Fatu ne ma min faamu ne bɛ kɔrɔlen ne b'a ye musolakaw bɛ tamati ni jaba ninnu yiran fɔlɔ a ka n'a ɲɛ bilen mais ne y'a ye sisan e y'i ka n'a ji don nin k'i bɛna nin k'a la barisa i filɛ ka min fɔ sisan k'a bɛ. parce que a ma se k'a fɔ i bɛ tamati ni fɛn k'a la n'i ye nin k'a la dɔrɔn baara banna banamuso ka tomati n'i y'a k'a la dɔrɔn baara banna awɔ parce que lɔgɔti min k'a la o yiranna k'a bilen a ma se ka dɔ wɛrɛ k'a la i bɛ nin k'a la dɔrɔn a bɛ mago dilan awɔ. i mago bɛ bilenya min na n'i ye nin. i mago b'o la a b'a sɔrɔ awɔ gu fɛnɛ b'a la awɔ. n bɛna n ka légume kɛnɛninw k'a la komi su ani bananku ani karɔti ani pomme de terre mais pomme de terre tɛ k'a la sisan fɔlɔ n bɛ n tɔ dɔɔni n bɛ pomme de terre k'a la awɔ. nin ye piment vert ye gu de b'ale fɛnɛ na bari gu de b'ale la i b'ale kɛ dumuni na a bɛ guba de di dumuni ma awɔ awɔ n'i b'a kala i b'a ci dɔɔni i b'a kala a bɛ gu di dumuni ma. mais banangu dun. banangu bɛ k'a la barisa nin dɔrɔn de tɛ k'a la banangu tɛ mɔ joona pomme de terre bɛ mɔ joona pomme de terre ni sɛ de bɛ k'a la ɲɔgɔn fɛ. baramuso ka sɛba ale yɛrɛ bɛ dilan ni kaba ani layi ani persil ani seleri ani banangu baramuso kelen don ka a ka sɛgɛrɛ kɛ banangu de ye o de la an b'a fɔ n ko baramuso ka najini a tɛ foyi kɛ adamaden na barisa ka d'a kan fɛn dama damani bɛ yen o bɛ kɛnɛya lase an yɛrɛ ma i y'a mɛn i n'a fɔ kaba karɔti banangu persil seleri layi o bɛɛ lajɛlen kelen don ka ɲɔgɔn sɔrɔ baramuso ka sɛba la. baramuso ka poivre kɛ daga la sisan n bɛna baramuso ka secret k'a la n'o ye daga ni ne bɛ nan diya ni n tɛ maa ka nan yɛrɛ tɛ baara sɔrɔ a banna tɛ kɛ baara ye dɛ. o de la Fatu ye baramuso. a banna sisan n bɛna n ka sɛ k'a la bari n bɛna n ka sɛ k'a la.
alsa fatu an bɛ baramuso ka ga jara kɛnɛ kan ayiwa ne b'a ye an balimamuso b'a fɔ ko fɛn sɛ ni sogo k'olu tɛ tagama ɲɔgɔn fɛ. n b'a ye u b'a fɔ de ko sogo ni jɛgɛ tɛ tagama ɲɔgɔn ma ye mais o tɛ sogo ni sɛ ye bon ni yɔrɔ dɔ don sisan an ka dugu don seliba sen o de kan ka bɛ asura dumuni na seliba saga sen o de kan ka kɛ bi dumuni na sanyɛlɛma dumuni na. Seliba saga minnu bɛ faga o sen a kan ka mara ka kɛ bi de dumuni na voilà asura dumuni na parce que an bɛ ka asura basi de dilan tan. i komi e y'i ka misisenw n'i ka sagasenw dun e fana y'a kɛ sogo ni sɛ ye. awɔ sɛ bɛ k'a la olu bɛɛ bɛ k'a la a bɛɛ de bɛ ɲagami ka k'a la a b'a bɛɛ di a b'a di yan de an bɛna jababulu k'a la sisan. sisan i bɛ nin laɲini na ne bɛ taa ka jamana kungow la nin laɲini ye ne lafiya bi n'anw ye baara daminɛ sɔgɔma yan'an ka tila an bɛ sɛgɛn ne bɛ layi sɔnni bɔra anw lafiyara. ayi ne bɛ taa nin san dɔrɔn baramuso fɛ yen dɔrɔn ka taa ni n bolo dɔrɔn baara banna ni n ka éléments awɔ awɔ an bɛna layi k'a la awɔ ale fɔrɔlen don ni dɔn dɔrɔn k'a la a b'a bɔ. Tala Aja Fatu an y'o de fɔ n ko baramuso de tɔgɔ ko Doniba Tan baramuso de nana muso lafiyali kama baramuso de ye san o san kokura kɛ san o san gerekura ayiwa baramuso tun bɛ ka ko kelen min ɲini san 8 in kɔnɔna na hakilila baramuso tun ye sasini ayiwa sisan baramuso y'a ɲini a yɛrɛ ka laɲini tun ye min ye a n'aw musolakaw fana ka laɲini tun ye min ye ko ka baramuso kisɛma bɔ baramuso ye kisɛma de bɔ bi ale kisɛma filɛ nin ye ale yɛrɛ ta ka kuma de o ɲɛ b'a la baramuso ka sɛba kisɛma de baramuso ka sɛba kisɛma nin y'ale de ye ayiwa ala de ye Fatu garijɛgɛ jaabi dɛ ka baramuso ka sɛba bɛɛ i ka ka baramuso ka sɛba bɛɛ i ka nin asura dumuni dumanba in ma n'o ye misi ye baramuso ka sɛba a dun bɔ kuma ɲana kɔni asura yɔrɔ ka bɔ k'a bɛn asura don ma ayiwa dɔɔni sisan baramuso mɔgɔw bɛ na nin jɛnsɛn k'a bila sugu fantan 4 bɛɛ lajɛlen na jamana kɔ kan jamana ɲɛ kan k'a bila jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na n'o ye baramuso ka sɛba ye baramuso ka sɛba suguya 2 de don i y'a mɛn Fatu nin y'a den kelen dɛrɛmɛ 5 ta ye ayiwa an kelen don k'a dɔ wɛrɛ fɛnɛ bɔ n'o ye misɛmani ye fantan ni fama bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ b'a la n'o ye 2 ta ye o de fɛnɛ filɛ nin ye bi Fatu i bɛ nin kɛ k'i ka asura dumuni k'ale laja nin ye baramuso ka sɛba kura de sɛba kura dɔ wɛrɛ tɛ dɛ a tɛ bɔ kɔkɔ a tɛ bɔ bakɔ a tɛ bɔ jamana wɛrɛ kan ka na ko kisɛma bɛ bɔ jamana wɛrɛ kan o tɛ baramuso ka sɛba ye dɛ baramuso ka sɛba kelen min tun bɛ foroko nin kɔnɔ an y'o de bayɛlɛma sisan k'a dilan ka na ni mansini ye mansini min bɛ kisɛma dilan o de filɛ nin ye bi k'a yira jamana kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen na ko baramuso ye kisɛma bɔ a misɛmani n'a 2 ta n'a kumaba dɛrɛmɛ 5 a kisɛma dun bɔli de yɛrɛ an ye yɔrɔ Fatu sisan e b'i jija Aja Fatu e b'i jija a ma ɲinɛ Aja ko in kɔ dɛ Aja Fatu i bɛ jija ne ye siɲɛ 2 de kɛ yɔrɔ in na ayiwa ala ka wele san bɛɛ lajɛlen ma sisan i b'i jija i bɛ nin sɛba baramuso ka sɛba i b'a k'i ka bi asura dumuni na ni min bɔra a la ne ni e an tɛn'o lakali an filɛlikɛ jamaw ye ne b'a dɔn kɔni a na tɛ kɛ basi ye k'a na tɛ dɛsɛ ne y'o fɔ depuis kuma daminɛ na ani ma nin ko ye n tɛ se ka copier koyi yɔrɔ ni ne ma le ka nin ɲɔgɔn ye yan 2 yɛrɛ fantan ni fama bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ nin na wa Fatu a mɔɲɔmɔɲɔ ka di ka tɛmɛ o n'i y'i tɛgɛ ni digi a kan dɔrɔn n ka kolonin ta n ka fɛnin ta kolonin ta ka gabakurunin ta ka n ka najini gosi a tɛna dama tɛmɛ dɛ parce que ale ka timi kojugu kuma t'a la a banna ayiwa an bɛ foli de di baramuso mɔgɔw ma o tɛ baramuso ka sɛba ani baramuso ka sɛba bayɛlɛmalen ka kɛ baramuso ka sɛba kisɛma ye o de bɛna jɛnsɛn sugu fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o tuma musolakaw mɔgɔ kana nana kalaw ye dɛ aw ni ne an k'an sen fa an ka sanga sugu la n'a bɔra min na aw ni ne an b'o la kali n bɛna ka foronto k'a la sisan n bɛna pomme de terre k'a la n'i y'ale k'a la dɔrɔn a bɛ yelen de i b'ale to fo kɔfɛ i bɛ sɔrɔ k'a k'a la komi légume tɔ ninnu bɛna mɔ dɔɔnin n bɛna ale k'a la n bɛna tulu suli k'an ka basi dilan n bɛna bamuso poivre k'a la cɛncɛn t'ale la ale ye poivre premier de n'i y'o kalan n b'a lamaga
sisan basi in finna ka ban n ka nɔgɔlan kɛra a la sisan an bɛna ka basi in cɔngɔ de an b'a cɔngɔ ni an ye tulu min ta sanfɛ sisan fo an ye baramuso dagaba k'a la a n'a poivre ani kɔgɔ dɔɔni an bɛn'o de k'a la k'a cɔngɔ de n'an tilala an bɛ raisin sec ani haricot blanc an b'o de kɛ k'a ɲagami o de basi baara bannen sisan awɔ k'a cɔngɔ ni nin tulu in ye an b'a kɛ ni nin de. Baramuso ka guwa jara an y'o de fɔ n k'a bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ basi k'a bɛna cɔngɔ an t'an sigi k'o cɔngɔtɔ lajɛ ne y'a fɔ depuis kuma daminɛ la n ko baramuso ka guwa jara n k'a tɛ kɛ basi ye bi k'a na de dɛsɛ walahi wɔlɔfɔmuso ka nin basi in ni anene ati dusuru ni anene ati dalijaya ni anene ati dusuru ati dalijaya ni anene ati dusuru ni anene ati dalijaya ni anene ati dusuru Aja Fatou ni basi in a bɛ lakali bɔ ne b'a dɔn musolakaw caman bɛ nin kɛ selima dumuni ye dɛ nin de olu kɔrɔ ka ɲi dɛ yɔrɔ i ma kɔrɔ ni i tuwo a sura k'o basi de anw fɛ hali ni sali bɛ basi de kɛ yɔrɔ ati dalijaya ni anene ati dusuru ni anene ati dalijaya ni anene ati dusuru n'a mɔna ya mɛn awɔ ati dalijaya ni anene ati dusuru ni anene ati dalijaya ni anene ati dusuru ati dalijaya ni anene ati dusuru ni anene ati dalijaya Dunya sababu ye aumanga sabu nyuma tano dunya sababu ye ambanga sabu nyuma tano dunya sababu ye bonya maseki meke dunya ambi sabu nyuma tano ati dalijaya ni anene ati dusuru ni anene ati dalijaya ni anene ati dusuru ati dalijaya ni anene ati dusuru ni anene ati dalijaya ni anene ati dusuru halisa an bɛ baramuso ka guwa jara kɛnɛ kan an bɔra ka Aja Fatou de ka asura basi ale bɔra k'o dilan sisan bɛɛ lajɛlen y'a dilan cogo ye ayiwa an b'a dɔ fɛnɛ bɛ yan nɔ ale bɛ ka basi in dun ne kɔni b'a dɔn basi in a ka di barisa a dilanna ni baramuso ka nala kɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw ni ayiwa ne ba i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ ani i ye gu min sɔrɔ asura basi in na i b'i da t'o la k'o ɲɛfɔ. Assalamu alaikum. Ni asura basi ni ne bɛ dilan Sénégal ali président asura do président bɛ basi de do Dakar o de la a ye asura basi dilan baramuso mɔgɔw fɛ basi in gu bɛ cogo min ayiwa kuma kɔni t'a la dɛ anw b'a kan cogo min bɛɛ ɲɛ b'a la sa o baramuso mɔgɔw ka produit a bɛɛ de ka ɲi kabini an donna a la an ma nimisa a la a ɲɛnajɛ bɛ k'an ka quartier la yan ala de Aja Fatou sababu baramuso ko kɔni lafiyabugu a y'an kɛ baara de ye. An bɛ baramuso ka guwa jara kɛnɛ kan an balimamuso dɔ fɛnɛ bɛ yan a bɛ n'a tɔgɔ n'a jamu fɔ a n'a ye gu min sɔrɔ asura basi la. Tiɲɛ filɛ ne siɲɛ fɔlɔ de filɛ ka nin dun ne ye ja sugu bɛɛ sɔrɔ a la baramuso ka produit bɛɛ de kɛra nin na ne yɛrɛ tɛ marché ni baramuso tɛ Burama nana an dɛmɛli de kama a ye an dɛmɛ halisa ala ka barika don kow la halisa ala k'an bɛɛ kelen ma. Halisa an bɛ baramuso ka guwa jara kɛnɛ kan ani Aja Fatou ale de bɔra ka asura basi tobi sisan mais halisa ne ni Aja Fatou ma tila ɲininkali kunkurunin bɛ ne fɛ k'a lase Aja Fatou ma o ye ɲininkali jumɛn ye Aja Fatou ayiwa asura ale hakili la asura ye don barikama de ye n'i y'a laɲini ka basi in dilan k'a di silamɛden bɛɛ lajɛlen ma ani baramuso mɔgɔw ni sirifula ayiwa ŋaniya jumɛn wɛrɛ fɛnɛ tun b'e bolo basi in kan k'a di k'a kɛ mɔgɔw ye ka ne bɛ fɛ k'o de dɔn barisa n'i y'a ye basi tobi kun dɔ de b'a la. awɔ basi in tobili n y'a basi in ŋaniya ni mɔgɔ caman ye jani kɛnɛ ala ka di Burama ma Burama ye anw muso lafiya dɛ kuma t'an da an bɛ dugawu de kɛ usine ala ka yiriwa ala ka usine caman sɔrɔ a kɔnɔ bonya b'a fɛ karama b'a fɛ a n'a ka équipe bɛɛ
ne wulila ka jɔ ko la baramuso ka yɔrɔ la Burama bɛ wuli k'i jɔ a la. Fatou Seck ka Asura basi kan k'a dun an balimamusow bɛɛ lajɛlen bɛ yan nɔ an y'o de fɔ n ko Fatou Seck a bɔra ka fɔ basi dilan cogo yira an na aw musolakaw aw ni ne an kun tɛ min dɔn an b'a fɔ ko Fatou Seck Ala k'a bolo mɛn a ka baara la Sirifula TV mɔgɔw an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka baramuso mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo baramuso i tɛ i ka kow ye baramuso i tɛ i ka kow ye. Nianene atida ijaya nianene atidu sulumu baramuso ena nasula barana samu besorola